Otma auti aniwa. Abi ala. Ala. Abara tonton bayi ka ko koni oye. Anga tadi snogote ha nga wuli dro anga kantan kari ka nga bibliothèque refene to no itanti kanjai. Awobea. Abia. Fuka dubije. Yes amani. Jati gisa samani. Nyawame doninjigi mali. Yes amani. Jati gisa samani. Nyawame doninjigi mali. Alhamdulillahi arabil alamin me barika bila masai minyenda ala ninche sambili masa ala makokelenda dugubili masa ala makokelenda jali akarile nabili masa nyumanchala ngarayala jali fatini jali ya de wolola ne woloni biche jali ya kuma de binda mana kantenda Facebook kuma tenda ni kɛra mɔgɔlu ta ye u bɛ buruja don o don i kɔ ala kana kɛ jugu sago ya bada kabari kabila mamadu fɔ de yɛrɛ le tamba ma jɔgɔrɔmɛw tɛ kelen ye ale de bɛ jɔgɔrɔmɛw gosi k'u bɔ sunɔgɔ la u ka dɔ kɛ faden tɔɔrɔ mamadu de tamba ye ko caman kɛ n ye debeli la tamba moribo la tamba ye ko caman kɛ jali fati ye ni ne bɔra nun fɛnɛ ma ala me bari kabila magita bokumu ye jɔkara fama jɔkara foni sire jɔkara melu tɛ gasi dun u ye saya ta ka balo ta jɔkara mɛ mun sɔnna jeli sɔma nu ma gasi dun abada ni bɔra nun fɛnɛ dun ma me bari kabila jɔn ye kani jara munye don sodu sira kumokolo fantani kumokolo bantanye umasira mfunye fola kara jarabaye jaralu bisekulala mbaye jaraye kolo bakari isangaranga ni mebolo jigide la jigite mo mine balo mandi kabari kabila joyatu makani ne kumba iya seki kabari kabila bolo de mama ya mama kamara kabari kabila grupu dore ibe ne babina domina ni jinyebe kumatenda kumatejeli fatida kumatenda asamani jadigisa samani nyawame duninjigi mali jeli fatina na kanan kalifa du bella ne kalifa lemben jatigi bella bambo tatako ne kalifa bagaye janyem furuke ne kan ke pole jatigi nyuanu ni ame jeli musoba jatigi bado de biko otenga lokuma ere oni sula ala kaba fale badola o e bado de katere jugu ya na wono ni biche ne bi fatinya me be minke ngangu do nganga mi fombo do nganga tayoro mi betaye manga tayoro mi tetai ai wasigite na ko mimba mandinkalu tamale urbana me barika bila siku jata balo limbe koto taroji kanisa mabera ji mabera wasolembe koto taroji kanisa mabera ji mabera wasolembe manengalo sigite na ko mimba mande talile obana mafisi namuke bibliothèque Amadou ni Mamidou Wahidu ni Tahiru Tahiyatu Mamadu Kabako Sérieux Personne c'est où Nana
sa ka bɔ faransi kalo 3 a kalo 3 kɔnɔ a ye 50 ma mana wele tuma fɛ ma 50 ye jima lawali simbo fajalabɔ mamare lawali simbo Flatenta iteta de nyole fo jeli yakuma yeni kadi dobolo ajigini mandi dobolo ajigini kadi nyamede ni bolo akadi kanja kuya bebolo jeri muso dolu sirika dolu dafara abebe ne bila kala ma buri baga jugute kala to duma fo kirini woya de fela jeli kanja Adamamba, Jeli Kanja, Kaitaba, Jeli Kanja, Hawaba, Jeli Kanja, Fatinya Meba, Jeli Kanja, Alutuma, Jeli Kanja, Kome Kanja, Nana. Kalmane be Jeli Kanja, Jambe, Efala. Nede ko Jeli Kanima, Nale de Neka Ange Gardien. Awa. Ni ne be fili mina ba fo korolu ba fo mami de jeli ke mana kuma ba to kajana na amma jeli kaja ko me kajana na ake mbaya de jeli kaja ko kajana na he kajana na turu kame alma jeli turu kaja Allah alele kanja akanja fele sanu sode kai kanja fele kai taba jadi kanja fele ada mamba jadi kanja fele aja kuya de ba jadi kanja na oh merci beaucoup kuya de sama merci beaucoup